Be jate kanga mine. Anga ke Fatuni Isa ɲɔgɔn ye. Anga ke ikomi Mamadou. N'aw be fɛ ka dingɛ sen baaraw kɛ, aw be EDMS ka service wele wasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw be weleli kɛ 36077 la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi jɛmukan ale tɔgɔ ye kɛnɛ kan o ye sibiri o sibiri ye. Bi ye sibiri ye février kalo ale tile 14 san 2026 min ye Masare Fala ye ale bi a keta kɛ ka Bamakɔ n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen na Mali kɔ kan Mali kɔnɔna na Mali fan 14 diɲɛ seleke 4 na Fala ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma. Bi babu daminɛ ni Musa Dumbuya ka kisa ye. Fala ye mun na b'a fɔ Musa Dumbuya an yɛrɛ ye Wojineka ye. Musa ye Wojineka ye. Musa Dumbuya aw b'a fɔ ma ko Tikenja de Fakoli. Fala ye dunanjigi so dɔ bɛ Wojine. U b'a fɔ ma ko Hôtel Les Frontières. An kun bɛ musokɔrɔba min fɛ yen ale tun bɛ kokobaga feere yen. Tikenja b'a dɔn bɛ ka min fɔ Fala ye. Aw b'a fɔ ko Tikenja a nana cogo min na ko Tikenja i b'o dɔn wa? Aha. Ghanayɛn dɔ de tun bɛ Wojine. Bɛɛ tun b'a fɔ Tiken ma ko cɛnin. Ale se ka cɛnin fɔ. Ale de Tiken fɔ. Donc dɔnkilida nana se min kɛ a y'a ta k'a k'a ka kabaliya tɔgɔ ye a farala kan ko Tikenja de Fakoli. Musa Dumbuya don nka foroba tɔgɔ o ye Tikenja de Fakoli nka n'i ko cɛnin a b'a dɔn maa min bɛ ka kuma. Tiken Kasim Traoré don. Baminata ka kokobaga min t'a feere o don Wojine kɔnɔ. Fala ye Tikenja an tun ye kala sama a la ka da kɔrɔ caman kan. Munna don min na Côte-d'Ivoire kɛlɛ wulila a y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture de bɛ fanga la san 2002 san. Tiken kunbɛra cogo min a k'a hakili jig'o la dɔrɔn Mali kɔnɔ yan. Commandant Jalaw bɛ balo la o ma sa dɛ. Sheriff Usman bɛ balo la. Ibe kɔni fatura. Soro bɛ yen. Musa Gino Mali kɔnɔ a bɛ yen. Umar Mariko Masa bɛ balo la. Nun Keta bɛ balo la. Assane Kone bɛ balo la. Fala ye min kɛra o waati an tɛ ji da o sɛnɛ kan bi. Nka anw bolo n'i ma misi to a wulafɛ biri ye i n'a to a sɔgɔmadafɛ biri ye. Tiken a man d'an ye k'an da don a la Fala ye. Nka an bolo a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min komi o ye élection ko ye ani farafinna ka fara ɲɔgɔn kan ko Tiken ka n'i ka kɛlɛ tiɲɛ. I ye kɛlɛ kɛ i kɛra misali ye maaw y'i ladɔn k'i lakodɔn
diɲɛ kɔnɔ maaw y'i tɔgɔ don gafew kɔnɔ k'i ta misali la bi kana n'aw kɛlɛ in fili ji la maaw kama maa minnu bɛ yen ni e yɛrɛ b'u dɔn ka tɛmɛ ne kan fala y'an y'a manku mun na an bolo Cikɛnɛja bɔli ninnu ye hakilina yira ye fɛɛrɛ yira ye sabula o bi bɛn siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 a nana kɛ yɛrɛ sa AES yɛrɛ tɛ se ka ninakili fiyewu ka lafiya ni Cikɛnɛja ma bɔ ka min ye cɛncɛn kɛ anw ka basi la fala ye an fana b'a fɔ a ɲɛna ko maa ko bɛn kelenya farafinna ka taa ɲɛ fala ye a y'a dɔnkili da k'a kɛlɛ kɛ bi a lawaleyali de bɛ ka kɛ gansan maa to sɔrɔdasi fanga minnu filɛ nin ye AES kunna fala ye maaw kɛlen don k'u makun dɛ anw yɛrɛ fɛ yan ne bɛ maaw dɔw bɛ se sɛbɛnni na u bɛ se kuma na nka o ko de ye an ka sanga di an k'an sigi ka nin ko ninnu filɛ fala ye bɛɛ bɛ Mali tariku dɔn maliyɛn bɛ ko muɲu a tɛ kuma maliyɛn sabalilen don maliyɛn bɛ gasi dɔn maliyɛn bɛ kalifa dɔn maliyɛn bɛ ko caman to yen o kama an tun t'a fɛ ka Cikɛnɛja jaabi fala ye komi a ko farafinna ka kelenya an b'a hakili lajigi san 1945 Modibo Keyita ye mun fɔ yan Bamakɔ ya fala ye ko ISRDA farafinna bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka parti politique ba kelen sigi fala ye farafinna ka kelenya ɲinini Mali tile kelen ma to ko a la dɛ o iya min yɛlɛmana ka kɛ iya ye Mali y'a sɛbɛn fɔlɔw sɛbɛn ka kɛlɛw kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛnkanw ɲini farafinna bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min an ma dan o ma dɛ hali an ka sariya sunba kura min sigila sisan an ko don o don ni farafinna farala ɲɔgɔn kan o k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ u ɲɛ anw labɛnnen don fala ye an bɛ ka mun ɲini ni kɛlɛya cɛ ICEDEAO o ICEDEAO o ICILS o nin bɛɛ kɛ kun ye Mali fɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka farafinna bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Cikɛnɛja b'a dɔn min y'o bɛɛ bali o foyi tun bɛ olu yɛrɛ fɛ yen o foyi ye min da anw ka maaw kan yan fala ye a ma dogo maa la Senghor ninnu ye baara min na Modibo Keyita kan a ma dogo maa la Mali fédération cira kun min na Cikɛnɛja b'a dɔn ka tɛmɛ ne ka fala ye farafinna ka kelenya ɲini ni baaraw a taa siraw ka ca ni waati in na fédération cira ya fala ye ni confédération sigira ni e nana ko kalata ma kɛ i dun b'a sɛbɛnw dɔn e yɛrɛ donna ka taa jamanakuntigiw fɛ yen n'u kumana i bɛ min fɔ a ye a ka bɔ k'o fɔ maaw ɲɛna an k'o lamɛn ani Ibrahim Traoré ka ɲɔgɔn ye la min fɔra ye a k'o fɔ an k'o lamɛn fala ye yan fana min fɔra ye a k'o fana fɔ an k'o fana lamɛn Cani ye min fɔ a k'o fana fɔ an k'o lamɛn nka kuma o kuma ni AES bɛ ka hakilina sɔrɔ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ale bɛ bɔ ni ko ye min bɛ AES lagosi kalata fala ye ne hakili la ni kalata ko don an kan k'an sigi k'a lajɛ bi dɛ Alassane b'a ka mandat joli na naaninan tɛ Cikɛnɛja delila k'a fɔ k'o ye kojugu ye o ma deli ka fɔ a fɛ dɛ a m'o dɔnkili da a m'o kɔrɔma tigɛ a ma foyi f'o ma o dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min kɛra fala an ka bɔ yɛrɛ la ni kalata de ye misali ye bi farafinna kalata jumɛn an ɲɛ b'u la président bɛ kalata labɛn u bɛ gagner tako kelen fɔlɔ yɛrɛ ni sɔrɔdasiw kun nana fanga la fala ye u bɛ taa sɔrɔ parti politique minnu bɛ yen u n'olu bɛ taa deuxième tour la sisan u bɔra la mun na Cikɛnɛja b'a fɔ an k'o ɲɔgɔnna de kɛ yan ayi anw kungo ka ca o ma nin waati in na anw ka sɔrɔdasiw an ka wolomasiri tabaw anw ka cɛw u bɛ baara min na bi fala ye kalata bɛ na o kɛra cogo cogo kalata bɛ na an tun b'a fɛ ka hakili lajigin ninnu na a k'a dɔn k'a fɔ ko min ye an bi yan an bɛ ɲɔgɔn galama n'an ma to k'an tu ɲɔgɔn na ka hakili lajigi a ka kumasuli baara ninnu filɛ senna nin ye farafinna lasegili kɔ baara min filɛ senna nin y'a bolo a k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛlɛ kuncɛyɔrɔ kun man ka kɛ nin ye sabula ale ka carrière b'a fitiri la ka ban n'i ye diɲɛ bɛ munumunu fala ye ka diɲɛ bɛ namara i wolo ni sa cɛ bi kelen i t'a don ala la o tɛ se ka kɛ i fɛɛrɛ bonyana cogo o cogo i bɛ dɔ ka dugu ma donc an b'a fɔ Musa Dunbiya ye k'a fɔ cɛnin ye k'a fɔ Cikɛnɛja de fakoli ye k'a ka sabali a k'a miiri jigin don min na ala y'a ba ka kalifa minɛ ala fala ye a k'a miiri don min na a bɛ bɔ Wojinɛ ka na yan a k'a miiri don min na Amadu Tumani Ture ye ani maaw ye kiiri kɛ a fala ye concert ko la ATT y'a musaka bɛɛ lajɛlen minɛ k'a sara pewu anw de tun b'a boliboli la kiiri dagoyara la concert ma kɛ u y'a minɛ ko ka a ka minɛnw minɛ ATT de y'a bɛɛ segin a ma ko kalifa don ko mɔgɔ kana ɲɛji bɔ fala ye
ne hakili la makun ye kuma ye cikɛni b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan i terikɛ mankan no cikɛnija Kasim Traoré Baminata ka kokobaga feere la Wojinɛ hôtel Les Frontières o kɛrɛfɛla gitɔrɔnda la hakili la y'a kuma faamu ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ay tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye Bamako kɔnɔna na ya kuma min bɛ bi gɛrɛnw na o ye fanga yɛlɛma gouvernement yɛlɛma min kɛra jɔyɔrɔ o dira maa naani ma fala ye bɛɛ lajɛlen miirina fɔ maliden fanba kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ministre d'État k'olu kɔni fanga de sinsinna kosɛbɛ fala ye jɔyɔrɔ min dira olu ma k'o b'a to u bɛ se ka baara kɛ hakililatigɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ munumunu ni caman ye a ko la min ye sanu ye musaka ko min kalifalen don a la musaka munumunu salo bɛ se ka dɔgɔya cogo min kuma o kuma ka taa premier ministre nɔfɛ an ka arbitrage kɛ an ka donta an ka bɔta fala ye a tigɛyɔrɔ o ye fanda de ye jamanakuntigi fɛ yen o la sa o yamaruya kɔni o bɛ sanu bolo bi nka ministre don halisa dɛ wage bɛɛ ni kelenya ko dɔw bɛ cun baaraw kɛcogo ka gɛlɛ degun bɛ ye kuma caman n'a fɔra k'an ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa primature la fala ye kɔsa in na yɛrɛ a ye k'a fɔ ko burudamɛjɛkulu karila ɲɔgɔn na yan n'an ko fo premier ministre ka yamaruya di ale k'olu dɔw bisimila k'o kɛlɛ fɔ k'olu ban walima siya dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka marifa ta ɲɔgɔn kan ma wage k'an ka itela ka taa ko fo papier ka taa don premier ministre fɛ yen ka taa bɔ dɔgɔkun wɛrɛ o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn fa ka ɲɔgɔn ban nka a bɛɛ n'a ta ministre don premier ministre de ye premier ministre ye fala ye min ye an yɛrɛ terikɛ ye o ta ti fɔ maa ye tuguni ale kɔni ka wuli ka jɔn n'a ka cɛsiri n'o ye Debi ye n'i y'a ye don min k'a fɔ ma ko Debi bani a b'a fɔ k'i ye nin mɛn mini fala ye ale ko de ye bi n'an y'an sigi tubabukan fɔ la a donna ta a bɔra ta sinikɛnɛ sini on va voir a y'a planifier a k'a bila ka na a ka lettre kɛ an b'a sɔrɔ an ka dugu an ka kow bɛ yɛlɛmana ferekete yɛlɛmana sumaya man ka don min na ale y'o ɲini o dira ale ma wa fala ye Sadio n'a ka kan daluya caman na Sadio n'a ka kan
Sadio tɛ kuma Sadio muɲunen Sadio sabalilen nka Sadio bɛ min nɔfɛ Falaye an ka se ka bɔ nin ko in bɛɛ kɔnɔ joona minɛn mun bɛ yen u bɔlen n'u fɔ n'u munumunu yɔrɔw cayara n'a tubabukan fɔ cayara n'a baara ye a bɛ gɛlɛya premier ministre Falaye fana ye dɔ kɛ n'i ye ko in ta k'a jateminɛ bɛɛ yɛrɛ b'a wele ko je le répète kabini a lieutenant colonel lama administration territoriale dɔrɔn tun b'a bolo Falaye fanga ka kumalasew nana d'a ma a ye baara min k'o la bɛɛ lajɛlen y'o ye général de division docteur El Hadji Abdoulaye Mayiga Falaye a bilama premier ministre ya baara a bɛ se k'a baara kɛ bi lafiya ni basigi kɔnɔna ka kɛɲɛ ni jɛkulu minnu b'a yɛrɛ nagakɔrɔla la nka yan'a ka yen sɔrɔ i y'an ka constitution kura ye Falaye Abdoulaye y'a baara kɛ ka taa se parti politiques cili ma min ye tɔnjɛkulu bɛ yen bi n'o ye AIM n'a ɲɔgɔnnaw ye baɲumankɛtɔn minnu tun b'an fɛ yan n'u bɛ kɔfila wuluya la Abdoulaye de ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin wulikajɔ kɛ ka se k'i cɛsiri min ye ka taa diɲɛ seleke naani bankun kan ka kuma fɔ ka kuma minnu bɛ jamanadenw kuntilenna ye ka se k'olu sigi sen kan a y'o kɛ bi in na an bɛ se k'a fɔ min ye mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na marabolo minnu bɛ yen n'olu kɛra région ye nin waati in na Falaye général d'armée Abdoulaye ale y'a sɛbɛnw teliya a baara bɛ se ka kɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka taa référendum na ka constitution kura sɔrɔ Falaye min ye bulon ye o ye kɛra a ka baara ye bi in na ni ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko a ka se ka i ɲɛsin premier ministre ya baara ma o dun fana tɛ baara nɔgɔn ye ministre ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ a la sɔrɔ yakubali ni sɔrɔ lakɔlɔsili baara b'a la wolomasiri tabaw ka kow b'a la fɛn misɛn fɛn bɛ kɛ gouvernement kɔnɔ Falaye premier ministre ale de bɛ wele Abdoulaye Mayiga a y'o baara minnu kɛ bi a yirala sa k'a fɔ nin waati in na maa ka sɔrɔ o ka bila fana nɔ na nka Falaye min ye gouvernement yɛrɛ nafamayɔrɔba ye i b'o dɔn e t'o dɔn nin bɛɛ la e t'o dɔn maliyɛnw ko de ko courant de ka sɔrɔ o ko ten dɛ maliyɛnw ko ten de olu mago bɛ heure 19 de la an ka bɔ heure 8 na an ka taa heure 19 na sunkalo in kɔnɔna na Falaye cɛmɔgɔ min filɛ nin ye Falaye an n'a ye wala kɛ ɲɔgɔn fɛ flash la an ka misiw ka sakitala kun don i b'a dɔn o ko man di ekɔlidenw ye misiw ka sakitala ko man di ekɔliden parce que n'ale kun bɔra k'a sɔrɔ misiw kun b'a o kɔrɔ ko misi bɛ n'ale cɛmɔgɔ Traoré an n'a ye wala kɛ ɲɔgɔn fɛ Falaye bi in na ala y'a garisɛgɛ don nin ministre so in na an bɛ min fɔ a ye a ka wuli joona a ka taa kuranko lajɛ taji bɛ yen wa taji tɛ yen wa manantali bɛ cogo di barasi bɛ cogo di motɛriw bɛ cogo di Falaye an dun donna sunkalo kɔnɔ ka ban dɛ donc cɛmɔgɔ kɔni sigi t'a ale bolo a ka dɔ fara a ka wuli ka jɔ kan Falaye fan filanan ye mun ye o ye kiiri ministre kiiri tigɛcogo kiiri baarakɛcogo fandaw ni ɲɛji kana bɔ kiiri tigɛyɔrɔw la maaw kana mɛn kasow la o premier ministre min ye ministre de la justice ye maliyɛnw sigilen don k'o fana kɔnɔ Falaye yɛlɛma wɛrɛ minnu bɛ yen n'o olu kɛra o ye sɛnɛko ta nasira ye Falaye sɛnɛko ta nasira fɛ ministre min nana a kana kɛ bureau kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye a ka kɛ kɛnɛkan sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye i n'a fɔ a bɔra kalanso min na baara bɛ ka kɛ yen cogo min sabula bi in na an bɛ ka mun lakɔlɔsi Falaye an ka ministre sɛnɛ ministre ka sɛnɛ kuma de ka ca sɛnɛ tubabukan ka ca ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n bɛna ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye u ka o falen Asimi bɛ malo min san ka di maa o ma Falaye a ka k'an yɛrɛ ka malo ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an ka sɛnɛkɛlaw bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la i b'a dɔn ko balo sɛnɛyɔrɔ joli bɛ jamana yɛrɛ bolo a fɔ ma ko ofisiya a 10 de bɛ Mali bolo bi Falaye an kan ka se ka malo sɛnɛ président k'o san k'o di mɔgɔw ma o ka fisa ni kɔkan malo ye dɛ donc an b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri o baara la sɛnɛkɛyɔrɔ minnu b'an bolo jitɔyɔrɔ minnu b'an bolo an k'an jija an ka sɛnɛ yɛrɛ de daminɛ sisan an k'a kɛ sɛbɛ yɛrɛ ye koyi dɔ kɛra tubabukan fɔ la k'i sigi Bamakɔ yan ka taa bureau dɔ sigi Segu Selenge yan fɛ an ka bɔ o la sɛnɛkɛlaw k'a dɔn k'a fɔ ko ministre min nalen filɛ k'u ka sɛnɛ ministre don Falaye an mago bɛ o de la bi o ka sigi sen kan maa sabanan min bɛ yen n'o fana donna gouvernement kɔnɔ Falaye o ye Malikurako ministre ye on son grand frère nous hein ngolo kɔrɔkɛ de y'ale Yaya yɛrɛdiya den don n'i tɛ yɛrɛdiya dɔn n b'a fɔ ISRDA Mamadu Elbesir Gologo o denkɛ don politiki kɔni maa t'o ɲɛfɔ a ye wa a filɛ baarakɛyɔrɔ min ministre ala nin ye Falaye a ye san caman de kɛ secrétaire général la ye sɛbɛn kɔni k'a fɔ ko kalan wa ayi maa min fa ka baara bɛɛ livre sɛbɛn Falaye bɛna baroni dɔ b'i ye san 2005 o y'a sɔrɔ Gologo bɛ balo la u kun kan ka taa ISRDA ka conférence nationale kɛ Moti an nana yan Bani transport la
o y'a sɔrɔ RDA ka siège bɛ Misira donc ani gologo ninnu an ka cɛkɔrɔbaw don an faral'u kan an taara a y'a sɔrɔ Moti député min bɛ yen o tun ye Ali ye anw selen ye Ba Sidiki Ture ale de ko k'ale bɛ gologo ka Nescafé dilan a ko i bɛna n faa wa k'e t'a dɔn ko ne tɛ sukaro dun Falaye baara min bɛ nin bolo Mali kura ko sisanama kɛlen don min i b'a dɔn wa an ye gafe minnu sɔrɔ k'u don maaw kunkolo la u ka baara kɛ n'a ye a ka se ka nɔbɔ an ka bɔ a kuma la fɔli la k'a lawaleya minisiri naaninan min nana bi o ye Kulubalikɛ ye Isa Usman Kulubali Mali lasigiden don Tirikikaw fɛ yen bi bi na a yɛrɛ kan ka se Bamakɔ yan sabula conseil des ministres ni conseil de cabinet kan ka kɛ yanni u kana conseil des ministres nata kɛnɛ kan Falaye n'i bɛ nin dɔn Surasi Gunga a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ ka ban dɛ ɲɛnabɔli ko la école min filɛ nin n'o maintient la paix a ye baara kɛ ani Général Musa Singo ali Musa Singo kɛlen ka walan sɛmɛ ale de tun bɛ ka baaraw kɛ yanni directeur kura ka sigi mara kamabɔli yɛrɛ ministre so in fana kɔnɔna na Falaye a ye baara kɛ yen état major fana a ye baara kɛ yen maa min don a kalannen fɛn caman bɛ yen maanifinya ni adamadenya ɲɛnabɔli ko la a b'o dɔn o la sa mara kamabɔli baara min sigilen filɛ sen kan marabolo ninnu kɔnɔna na bi Falaye maaw ni ɲɛmaya jɔyɔrɔw sɔrɔ olu ka se ka segin ka taa dugu minnu bɛ yen n'olu labilara ni ɲɛmaw kan ka taa sigi olu yɔrɔ la a kan ka o baaraw kɛ a kan ka wuli ka jɔ fana kɛ cogoya sugu bɛɛ la kalata ko ka se ka lajɛ Falaye sabula baara min bɛ ale bolo bi o baara dara wuli ka bon kosɛbɛ ni lakana sabatira ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ale kan ka i ɲɛsin o ma nin ye maa naani ye ani hakilina min tun bɛ anw yɛrɛ la a ko kan sisan an bɛ taa min ye Vamara ale fana jiginna dugu kɔnɔ Bamakɔka dɔw ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. N tɔgɔ ye Bakari Keyita n ye école maître ye maniema ye an y'a ye k'a fɔ an tun sigilen bɛ k'a kɔnɔ quoi parce que domaine dɔgɔdɔ bɛ yen an y'a ye k'a fɔ défaillance tun b'olu la dɔɔnin énergie an y'a ye k'a fɔ vraiment hali n'an bɛ courant sɔrɔ nin wagati in na dɔɔnin a ma kɛ an sago ye surtout sunkalo in na an tun b'a fɛ courant ka na au moins 12 heures ou 16 heures dans 24 heures quoi o ka di an ye kosɛbɛ ministre kura min nana énergie la n'ale kɔni sera ka o défi relever o bɛ diya an ye kosɛbɛ agriculture fana bi denmisɛnnin caman bɛ ka taa domaine agricole la quoi donc an b'a ɲini o ministre fana fɛ a fana ka jija kosɛbɛ pour que o fana ka kɛ yɔrɔ ɲɛnamaba ye denmisɛnninw caman ka investir agriculture la administration territoriale o tun bɛ Abdoulaye Mayiga bolo premier ministre an y'a mɛn ko général dɔ nommera o yɔrɔ fana la vraiment n'o fana y'a jija kosɛbɛ o yɔrɔ fana ka rayonner ka ɲɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Adama Sidibe yɛlɛma min kɛra an b'a fɔ ko awɔ yɛlɛma diyara n ye mais yɛlɛma kana kɛ i n'a fɔ min bɛ bɔ yen ko min bɛ ka na bɔta ka fisa ni kura ye quoi parfois an b'a lakɔlɔsi Mali yɛrɛ bɛ ten tɔ de i b'a lakɔlɔsi wagati bɛɛ min bɛ bɔ yen i b'a sɔrɔ o ka fisa kura min bɛ na quoi ma faamu o tun ye ne hakilina yɛlɛma ko nin na quoi n'a ma ɲɛ ko yɛlɛma kɛra dɔrɔn min bɛ ka na sigi o ka fisa ni kɔrɔmata nin ye quoi. Ne hakilina wɛrɛ tɛ ne la jamana ala ka jamana ala ka kolo suma min b'an kunna présidenya la an b'a kɔ ala ka ta fanga d'u ma ala ka jugu malo an ye min bɛ ne fɛ o don ye. Bon ne tɔgɔ ye Adama Tarawele bon alhamdulilayi rabbil alamina a diyara an ye quoi a diyara an ye franchement an kun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ parce que ni nin kun ma kɛ o de kun bɛ bali an na parce que jamana in baara ka ca cogo min na fɔ nin kun ka kɛ de n'i y'a jateminɛ minisiri damadɔ min yɛrɛ kɛra ministre d'État ye franchement o bɛ baara teliya o bɛ jamana baara teliya parce que jamana baara ka ca bon en plus sɛnɛ minisiri falenna franchement o diyara an ye sɛnɛ minisiri falenna franchement o diyara an ye bon ministre de l'énergie fɛnɛ falenna o fɛnɛ diyara an ye baara in yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la baara tacogo ni ala sɔnna an kɔni dalen b'a la an kun sigilen bɛ ka yɛlɛmali min makɔnɔ yɛlɛma in kɛra wa an dalen b'a la fana yɛlɛma in ɲana wa baara bɛ taa ɲɛ quoi jamana bɛ taa ɲɛ vite vite la quoi parce que ni ministre d'État ko in tɛ baara tɛ se ka teliya o ka se an bɛ fɛ a ka teliya ka taa degré min na o bon donc n'i ye ɲininkali diyara an ye franchement baara tacogo ka ɲi jamana kɔnɔ ça c'est o kɔni ye ne kɔni ka faamuyata ye ani n yɛrɛ ni mɔgɔ caman bɛ baro kɛ
donc nin ye olu bɛɛ lajɛlen ka hakilata de welekan yɛrɛ bɛ n bolo k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma parce que dugu ma jamana in bila a tɛ taasira sɔrɔ quoi sisan ninnu kɔni ye tagasira tracé k'a bila wa an bɛ sira kan ka taa an bɛ dugawu de kɛ ala ka se ni an ɲuman ye wa an bɛ sira kan ka taa cogo min na ni ala sɔnna an ɲuman bɛ se. Bon, moi je m'appelle Cheikh Oumar Demba. Bon, yɛlɛmani ka ɲi mais il faut que le changement a ka kɛ solution ye jamana kɔnɔdenw ma quoi vraiment parce que hali ni ye gouvernement falen ni mɔgɔ min nana n'olu ma se ka taabolo ɲɛnama ta a bɛ gɛlɛya dɔɔni toujours quoi voilà donc gouvernement falen kɔni a ka ɲi mais a bɛ k'a kɛ wagati fana na quoi bon je pense que crise min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye kuranko crise ye n'o ye comment dire infrastructure crise ye olu crise bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni gouvernement falenna peut-être que a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ olu hokumu kɔnɔna na bon an kɔni b'a fɔ ala ka chance ɲɛnama di minnu nana ala ka garisɛgɛ ɲɛnama da n'u ma pour que an ka se ka jamana in jɔ sinon jamana in sɛgɛnna quoi vraiment merci. Bon ne ye Namusa Kamara ye n ye professeur d'allemand ye bon ne bolo a ɲɛna parce que nin ye ɲɛtaga dɔ ye i y'a faamuya nin ye ɲɛtaga dɔ ye vraiment a ɲɛna vraiment a diyara n ye yɛrɛ bon ne bolo comme an bɛ crise min kɔnɔ sisan ministre d'État n'u sera k'u ka baara kɛ k'a ɲɛ en tout cas o de kɔni ka di ne sinon nomination an t'a contre la a ɲɛna yɛrɛ de nin fana ye jamana tagasiyɛn dɔ ye ok jamana tagabolo dɔ fana nin ye i y'a faamuya n'u sera k'u hakili to population kɔ en tout cas o de kɔni ka di n ye dɛ parce que n'i y'a mɛn jamana population de bɛ yen dɛ i y'a faamuya ni population tɛ bɛɛ kɔnɔ ayiwa kuma ka ca dɔɔni dɛ sinon basi foyi t'a la. fala ye kunungo conseil des ministres la ko maa minnu bɛ yen n'olu taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso ka baara kɛli kama n'an b'a fɔ o ma ko contingent 7 min kan ka don SNJ la n'o ye sɔrɔsiya kalan baara kunfɔlɔw ye kalo 6 kɔnɔna na ka taa bafokaw fɛ yen k'u labɛn o ko tɛ dɛ kunungo conseil des ministres ko k'u labɛn fala ye n'u labɛnnen tɛ u ka muntaw ɲini ka bɔntaw ɲini ka kilisiw ɲini k'u labɛn non tɛ anw bafo n bɛ kuma min ye colonel Gawusu ka yamaruya kɔnɔna na fala ye sergent Sanogo ani colonel Dominique u bɛ taa an dafalen sɔrɔ u ɲɛ ye n'Ala sɔnna ma an bɛ Gawusu so ale de ye k'an bɛɛ lajɛlen kalanso caman de bɛ kan in kɔnɔ dɛ fala ye sɔrɔsi minnu bɛ taa sɔrɔsiya kama olu ka kalan kunfɔlɔ baara bɛ kɛ kan in kɔnɔna na bafokaw fɛ yen polisiw ta bɛ kɛ yen sapeur pompiers ta bɛ kɛ yen SNJ fana bolofaraw fana b'a kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma don dɔ la an na taa ni ye yen nka n'an dara n b'i di Dominique ma commandant Dominique ma ale ta ka fisa n bɛ fɛ k'i di sergent chef Sanogo de ma i ka choix kɛ joona ou bien k'i di Bafo Jeliba ma de poussière rouge côté bɛ yen direction côté fana bɛ yen corvée kɛyɔrɔw fana bɛ yen n'i tɛ corvée dɔn o kɔrɔ de k'i bila ci la fo ka t'i sɛgɛn ka taa miseli ta da la ka na b'a fɔ ko non ko i nana gari kɔ ko gari tun b'a kɛrɛfɛ k'e nana ni miseli dɔrɔn wa n'i nana gari ni miseli u b'a fɔ k'i ka taa miseli bila a nɔ na k'olu mago tun bɛ gari de la fala ye kunungo conseil des ministres la sa ministre min bɛ sifinw ka ko kunna a ko ko min ye sɔrɔsi minnu kan ka taa sɔrɔsiya kalan kɛ n'o ye service national des jeunes ye k'u labɛn février kalo in ale tile 24 u bɛɛ lajɛlen mina na taa don maa minnu ye kalan kɛ marabolow olu caman bɔli kalankɛlaw hukumu kɔnɔ n'o ye ancien de collectivité territoriale fala ye olu ye maa 634 ye k'u labɛn kiiri sigilamaw n'o ye magistrat minnu mina na kan ka kɛ magistrat an ka jamana kɔnɔ olu ye maa 255 ye k'u fana k'u labɛn maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kan ka taa faso ka cakɛdabaw la sa n'a fɔ ma ko fonction publique olu ye maa 759 ye ekɔliden minnu bɛ yen n'olu ye ENA concours kɛ n'u gagné n'u ye ENA jaabi sɔrɔ k'a fɔ k'u passera fala ye passeli kɔfɛ i bɛ taa kalo 6 kɛ colonel Gawusu Sobolo bafokaw fɛ yen fala ye min ye o kalandenw ye élèves fonctionnaires olu ye maa 162 ye tɔ minnu fana tun bɛ yen n'olu tun ma se ka kalan in kɛ k'a sababu kɛ dariya wɛrɛ ye k'u bɛɛ lajɛlen welelen don k'u labɛn
février kalo ale tile 24 ministre min bɛ sifinw ka ko kunna ministre min bɛ n'o bɛ kunnafoni ko kunna ani ministre min bɛ n'o bɛ an ka jamana kɛnɛya ko kunna fala ye minnu ka bolofara la ni kiri ministre u na da u kan ka t'u bila bafo o y'u kɛlen Dominique ka doni ye an bɛ dugawu kɛ ala k'o don yira an na an bɛ taa reportage de kama so y'a mɛn an dan ye reportage dɔrɔn de ye a ma fɔ i ka anw fara maa kan a ma fɔ k'i ka taa anw bila ye anw ti a la sangeni nkɔrɔla sili anw t'o la i bɛ taa n'anw taara n'an ye u bila anw bɛ segin ka na Bamakɔ ɔhɔ fala ye n'an bɔra yen ɲinan san a gɛlɛyaba kɛra min ani san ko o ye tajiko ye san laban waati bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ ko tajiko gɛlɛya donna an ka jamana kɔnɔ fala ye bamancɔlen juga wale kɛbaaw olu kɛra o sababu ye bi bi in na gouvernement ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to taji bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min Musa Alassane Diallo n'an b'a wele ko Musa Galabu ale bɛ lajɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun taji feerelaw tajitigiw ani minnu b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an y'a f'u ye k'u ka chauffeur fara a ka fala ye sabula chauffeur fana jɔyɔrɔ ka bon olu bɛ kɛ ko in bɛɛ bɛ kɛ olu ɲɛna u ka maaw ka ye nin réunion in kɛnɛ kan a kana da juraw dɔrɔn ma fala ye ɲɔgɔn ye tago 14 kɛnɛ kan ko k'a daminɛ février kalo tile 2 kana bila tile 8 na camion 843 k'o de sera ka don jamana kɔnɔ Musa Alassane Diallo o laseli fana senfɛ fala ye a ko ko fɛɛrɛ minnu tigɛra ani degun minnu yera olu bɛna na latile yaasa laɲini ye min ye sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na taji kana dɛsɛ an na fiyewu ɲɛbila baaraw ka kɔn kow ma ko olu caman sigira sen kan yaasa min ye tajiko ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sunkalo ale kɔnɔna na degun kana ye da dumunifɛnw fana ministre ko fana ko baaraw fana bɛ sen na ko min ye sunkalo kɔnɔ ko n'ala sɔnna a ma ala ta kɔfɛ fala ye an tɛna degun sɔrɔ a la ministre ko k'a fo a n'a ka maaw ko k'u fo o baara la n'an bɔra yen an bɛ taa sisan bɛnba maaw olu ye jabala kura wɛrɛ dayɛlɛ tuguni n'o ye agence kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnba bɛ se ka gɛrɛ maaw la cogo min na Bamakɔ kɔnɔna fala ye warimaraso kura de sigilen filɛ sen kan nin ye yirimajɔ ta o tɛmɛnen kɔfɛ suguba ta tɛmɛnen kɔfɛ min ye yɔrɔ sabanan ye u y'o fana dayɛlɛ Jikɔrɔni Para ka se ka yɔrɔ in gɛrɛ maaw la wariko ta nasira fɛ maaw bɛ se cogo min na ka surunya u la min ye ɲɛmaaw ye maa minnu b'a baara ko hukumu kɔnɔna na ani ni sigida maaw u bɛɛ lajɛlen nana fara u kan sa ka se ka don in ale kurumu karili baara kɛ Para Jikɔrɔnikaw fɛ yen Nfamara Berete ale tun bɛ kɛnɛ kan kunun ko juma jiginnen kɔfɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛkaw filɛ wariko cakɛda Mesofinance ba bɛ k'a ka daw yɛlɛ ka caya yaasa ka gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na o siratigɛ de la u ka yirimajɔ ani suguba cakɛda